go salama aw assalamu alaikum aw munu man lage maliko no fo maliko ka amma fo dante foli mina ka fo ko ni ko emission mandi da mina tay emission mina bi wili ko zikiri wati maliko na foni poinati ale jabaranika bi ananga belebele do bi nyakambulu kan ba ko ne o fanyana mo zikiri ko tna ke o shinni ki lay anga belebele mi mambulo bi ne ko maro net na fo o nyana o chama piresile do pour que anga belebele absega yiro lo chigomina abambulo amba foye aka présenter oni ona pour que obsega famille soro ali la chigomina ani sagama tanti si ani sagama somago bashi fete alhamdulillah mala tan bashi ko be kayno ko be geje okay ibise ki yere fo ana an label jamo na flel jamo yi sani nga yere fo mba fo assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ne de zikiri KONI FONBA ye kabo sibu sido jara ani banzando me ala ya sigi yorobe bamakuma kabo Umaru Fonbala kabo Usmani Fonbala kabo Zikiri Fonbala kabo Aslan Samakeni woriga tarawila Fatimata tarawila wow kan ba ayo isa aywa nitina kabe ama fo KONI aka kanwani fili tugamina obise ka do ka fo ko KONI yere de ba ambolo bi anga sijo en konana ne kabe ali de ma sidina ali che kele diara ni fora ali fa saja che kele diara na umali udo ne kambe sidina ali de ma mamadu burange sidina ali kodo lasana wolo fa sidina ali kodo usainu wolo fa sidina ali kodo kaibara kele la badara sajafe ne kulela sajajala iye chetolanga na kele bara wa ni anga badara fasaye okay ninjara kan boko nyore fanye no KONI yere di bambulubi wa KONI abiga muziki dongli mununda musique takoro instrumental koro fufu takoro abiga kan yere di awni awma obise ka do chugumna ko KONI hal ni musique taka dongli koro kaka dongli kadi aywa amtebe nanga bare KONI KONI nam sisa komi emission yere Zikiri Waati sisa zikiri ani follow zikiri KONI yere bulu différence bu ni ñogonche wa ou bien différence tu ni ñogonche bon alhamdulillah ni ngali jaranye ko jugo sisa zikiri ni follow zikiri ne bise ka fo ko yele malitu ni ñogonche mais wakati u de yele mana esi ni follow ko la je kana bi ko la yere bar ko kilente donc différence doroni do suno zikiri be datugo mi follow ani biya be ka datugo mi c'est la même chose ma yele ma wakati de yele mana jena onyana aywa kan boko oya me ko wakati de yele mana onyana ko zikiri mashaje zikiri ba choyala ayi family ba soro ula aywa KONI ere nana dongli da kono chuga jmena KONI e dodi kanu wa ou bien KONI di dongli da KONI dana dongli da kono chuga jmeni la bon ni dona dongli kono chugo mina waro fembe kanu nga barai file ni judunu mimbe fo zikiru koro ne yo pere de kanu kile nga disata kuma mi kake ansari donc ye foli de kanu ntugura karamoko ko ayen kalan filen kalana an ne kumbo de fo donc foli de se fale yere de nana ko sengelente sirambu ngala je ka zikiri de ke ka fara foli ka ne ka dongli na to yere fle kanu na do ne yere la fan fle dum na ikobi sino ne ma dongli ta chi asoro la ni chugori tabarikala mana alaki bulume ka barala amina ya rabbi KONI amse ka do album jolbi KONI bolo sugula sisa bo ame wati mna iko sisa album kili ne bimbulo album kili morceau chama fana be me ma déjà mon album préparé no lui folo mais KONI ka album na morceau jolbi ba kono morceau woro de ba kono tabarikala KONI biseka hakila jini aka o album morceau folo la La sana Husaini yo
lasana yo alakira mɔdenw ko do ala lasana Huseini yo lasana yo alakira mɔdenw ko do lasana yo ne kan bɛ filanu ma ni fasadara alakira mɔdenw na Mamadu y'a fɔ Magan dugu kɔnɔ ni mɔgɔ min kɛra filani filaw fɛ a b'i n'a fɔ i kɛra le kira de fɛ mais ni banna filani filaw la a b'i n'a fɔ i banna le kira de la ko olu bɔra le alakira joli de la nunu bɔra kira fɔlɔ Mamadu la nunu bɔra kira laban Mamadu la Mamadu y'o fɔ silamɛ ɲumanw bɛ ye lasana yo alakira mɔdenw ko do ala wallahi ko ni ima fɛ ko ni tiɲɛ tɛ morceau fɔlɔ ye ayiwa kanu ɲ'o de fɔ yera ngo Zikiri ko a tɛna kɛ aw si negela ye aw b'aw sho k'aw to fɔ aw sigiyɔrɔ la aw minnu bɛ gabuguda la aw minnu bɛ biro kɔnɔna na aw minnu bɛ baara yɔrɔw la aw minnu bɛ sugu kɔnɔnaw na aw bɛ ka an suit aw m'a fɔ ɲɛna ko Zikiri ko a tɛna kɛ aw si negela ye aw kɔni aw b'aw sho k'aw to fɔ aw sigiyɔrɔ la ayiwa ko ni an tɛmɛ n'an ka kuma ye ko ni bi kɔɲɔ concert walima baptême ninnu ɲɛnajɛ ko ni b'o kɛ a n'Ala ka jɛn ye ko ni b'olu bɛɛ lajɛlen kɛ ko ni b'olu kɛ mais sisan ni mɔgɔ min ko k'a bɛ ko ni wele ko ni ko min fɛ i ka na i ka taa n ka kɔɲɔ ɲɛnajɛ kɛ ko ni y'a ka prix fɔ ne bɛ kɔɲɔ ɲɛnajɛ kɛ ni prix de la mais ne ko ni ko o ka ca ne ma nin de bɛ ne bolo est-ce que o ko bɛ ko ni a ka client bila ɲɔgɔn na min bɛ se k'a to ɲɛnajɛ bɛ bɔ a ma o tɛ ne ni n ka client bila ɲɔgɔn na parce que n'i ye mɔgɔ ye k'i wele kanu de y'a to a y'i wele an don min na i ko bi artiste ka ca surtout artiste zikiridalaw an ka ca n'i ye mɔgɔ min ka wele seli ma se k'i ka d'a ye de n'i y'a ye ko prix ko ye n'o tiɲɛ a yɛrɛ se de tɛ sinon i tɛ taa k'ale to donc n'a sera ka ɲɔgɔn faamu i ka t'o kɛ kɔɲɔ dan tɛ kɔɲɔ kelen ye don dan tɛ don kelen ye o ye tiɲɛ ok ayiwa kanubagaw ko ni ko ten nɔ dɛ ko ni mɔgɔ i mago b'ale la kanu ale t'a kɛ wariko la ale b'a kɛ kanu de kama ko wariko t'ale ni a ka mɔgɔ artiste si bila ɲɔgɔn na aw bɛɛ lajɛlen aw tulo y'o mɛn ok faamuyali sɔrɔla la ko ni i ka zikirida kɔnɔna na ko ni delila ka voyager ka taa kɔkan ka taa ɲɛnajɛw kɛ bon ala ma o latigɛ ma fɔlɔ alhamdulillah ma deli ka taa kɔkan ɲɛnajɛ la ok kuma ala ko nɔgɔya ala ka kɔkan ta nɔgɔya aw minnu bɛ kɔkan k'an suit ko ni ko k'a b'aw ka bila la dɛ n'aw mago b'a la sanga ani wagati k'a bɛ taa ka jaabi kɛ ayiwa n b'a fɔ ɲɛna ko hakili to ko nin na dɛ aw ka se k'a wele pour que a bɛ se ka taa kɔkan cogo min na ka taa sun duman kɛ aw kunna ayiwa ko ni an bɛ tɛmɛ n'an ka ɲininkaliw ye ko ni e donnen misigida o ye dɔnkilida kɔnɔna na i y'a sɔrɔ dɔnkilida a kun b'aw ka du kɔnɔ wa ou bien a kun t'aw ka du kɔnɔ de i y'a sɔrɔ cogoya jumɛn yɛrɛ la bon ne se k'a fɔ n y'a sɔrɔ an ka du kɔnɔ ni mamuso ye ne fa wolowoloba kun ye bamanan dɔnkilida de ye Segu u b'a wele ko Masaran Ture ale kun bɛ bamanan dɔnkili de da donc ala nana dɔnkili kanu don ne na mais an dɔnkiliw ta cogo ma kɛ kelen ye ale ta nana bamananya fɛ ne ta nana zikiri sira fɛ ne kɛra ni o ye donc o yɔrɔ la ne bɛ se k'a fɔ ne y'a ta mamuso ci ye mais est-ce que ko ni hakili b'a mamuso ka dɔnkiliw la bon hakili t'a la parce que ne tɛ se k'an yɛrɛ mamuso bugunatigɛ fɔ ala y'a ka kalifa minɛ ka sɔrɔ an ka dɔgɔ donc n'a ma vi ɲɔgɔn ka ten ka se o degré ma n woloba de y'a ka histoire lakalen ala ka hinɛ u ni silamɛ su bɛɛ lajɛlen na ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na ko ni zikiridala mɔgɔ wɛrɛw bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yan awɔ ne ni zikiridala mɔgɔw bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ne mankan t'i don aw ni ɲɔgɔn cɛ kɔni kalandenw fana bɛ ko ni bolo ko ni bɛ ka minnu fana dege zikirida la kalandenw caman bɛ n bolo ko ni dalen don olu la kosɛbɛ k'a fɔ ko ne kɔni ne dama la ne ni tiki bila ka taa yɔrɔ la k'a ka taa ko ka taa ne ko ni kunna wolo a bɛ se ka ne ko ni kunna wolo a b'a kɛ komi n'a fɔ ne ko ni yɛrɛ b'a kɛ cogoya min na siga fosi t'a la o kalandenw bɛ bolo banbanci ti ko ni ka kalandenw na ok kuma ala k'i n'u kan bɛn ala k'aw bolo mɛn ɲɔgɔn bolo ok ko ni jɛnatigɛ ko mana kɛ cogo o cogo
gɛlɛya b'a kɔnɔ nɔgɔya b'a kɔnɔ ko ni yɛrɛ ka zigirida kɔnɔna taabolo la ko ni ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ bon alhamdulilayi tɛ se k'a fɔ ko n ye gɛlɛyaba sɔrɔ ari kɔnɔna la yɔrɔ kelen ni min kun bɛna gɛlɛya ma dɔɔni o ye ni n ka cɛkɔrɔba cɛla ye est-ce que a kun man ka dɔnkili kanu a y'a kanu n kun ka kalan kɛ donc dɔnkili nana diya ne ye finalement a ye kalanko yogoyaba n bolo dɔɔni ma se ka avancer o wagati ni gɛlɛya n y'o kɛ dɔɔni mais taalen ɲɛfɛ explication fɔra komi n yɛrɛ grammaire ye dɔnkilidala ye donc tiɲɛ de don a kana jigin na donc finalement a bɔra ni sira cɛ n ye n ka baara kɛ o ɲɛna ko ni ye école kalan wa ou bien mori kalan ne ye école kalan de kɛ école kalan de kɛ ko ni sera fo yɔrɔ jan a bɔ ne ye defi sɔrɔ ka taa école de santé kɛ bravo o ɲɛna ala k'i bolo mɛn i ka baara la amina ni gɛlɛya kɛra i bɛ taa sɔrɔ nɔgɔya dɔgɔnin kɛra ko ni o nɔgɔya min yɛrɛ ko ni bɛ se k'o dɔ fɔ a ɲɛna bon n bɛ se k'a fɔ nɔgɔya kɛra ko nin ye puisque ne donna ari kɔnɔ alhamdulilayi sɔnbɔ ko la ne ma gɛlɛya sɔrɔ o la o nɔgɔyara ne ma ni ne mago jɔra musique bɔli la wagati o wagati n bɛ mɔgɔ sɔrɔ min bɛ n dɛmɛ a baara n'a kurusiw la n tɛ degun ale ne jɔra sɔn kan ko bi tile kelen n b'a bɔ bi tile kelen dɛmɛbagaw bɛ na an b'a kɛ alhamdulilayi ne bɛ ala fo la kɔni dɔnkilidala ka se ka refrain dilan k'i bɛ dɔnkili yɛrɛ dilan c'est pas facile donc o yɔrɔ la alhamdulilayi tabarikala o ye kibaru duman ye hali bi ala k'a tɔ bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ala k'a tɔ bɛɛ lajɛlen nɔgɔya mais ko ni an bɛ se k'a dɔn ko ni yɛrɛ a furulen don awɔ ko ni furulen don mais ko ni bɛ zigirida in na i ni cɛ a t'i mankan kɛ a tɛ kuma kɛ i n'a fɔ i bɛ ka ni dɔnkilida ni fɛn minnu kɛ i cɛ tɛ kuma na ayi basi fosi tɛ ne cɛ fan fɛ n y'a di dɔnkilida la tabarikala o ye cɛ ɲɛnama ye o ye cɛ ɲɛnama ye ɲɛna dɔw cɛ tɛ sɔn a ma dɛ ma nɔgɔn dɛ ok mais ko ni i n'a fɔ sisan e ye zigiridala ye ne fana ne jɛnɛba ne ye zigiridala ye kalandenw bɛ ne bolo ne ni n ka kalanden bilala ɲɔgɔn na sisan i n'a fɔ sisan ne ni ko ni man di quoi ne ni ko ni man di mais kalanden bɛ ne bolo ne n'a bilala ɲɔgɔn na a bɔra ne ka groupe la k'a bɛ taa don ko ni ka groupe la est ce que ko ni bɛ o kalanden accepter k'a don a ka groupe la bon o yɔrɔ la ne bɛ se k'a fɔ o bɛ kɛ parce que ne ni e de bɛ ɲɔgɔn na ne ni kalanden tɛ ɲɔgɔn na kalanden mana taa a nana dɔɔni ɲini de la o i bɛ se k'a ɲininka kun jumɛn ye aw se ɲɔgɔn ma n'a y'a sɔrɔ baasi kɔni tɛ ale ka côté la k'a bɔra karamɔgɔ de ka côté la i bɛ se k'a mara n'i tɛ se k'a mara fana i b'a labila puisque fɛn tɛ ne ni kalanden cɛ o a bɛ ne ni karamɔgɔ de cɛ o ye tiɲɛ mais an b'a dɔn club créé don ko ni bolo kɔni bon club ma créé ne bolo puisque ne yɛrɛ ma sɔn club ko in ma fɔlɔ i ma sɔn club ko ma fɔlɔ ok kuma na ala k'a tɔ bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ko ni ka hɛrɛ bɛ fɛn fɛn na ala k'o nɔgɔya ko ni na an bɛ taa ɲɛfɛ ko ni mais ɲɛna an ka taa ɲɛfɛ ko ni bɛ se ka a ka dɔnkili duman dɔ fana k'an kunna an n'an kanubagaw an k'o lamɛn parce que ni kuma cayara mɔgɔw sigilen bɛ sunɔgɔ u bɛ décourager i bɛ se ka ka dɔ k'an kunna u bɛ se k'u show cogoya min o la a ye cɔn ka Muhamadu tanu fɔ sabula alakira ka di n ye la ilaha illallah Muhamadu rasululayi me kuma alakira kelen na sabula alakira ka di n ye ne bɛna Muhamadu wele Banina ta den ye Abdulayi den ye Kadijatu furu cɛ Muhamadu ɲɔgɔn tɛ alakira Mamadu ɲɔgɔn tɛ ala kumana Kur'ane la ni kɛra ale ala fɛ ni bana Muhamadu la i ka kanu kɔni o ma sabati o de kama KONI FONBA jɔra bi me kule alakira kelen na ne bina Muhamadu tanu fɔ sabula alakira ka di n ye sankolo fɛnsɛnna a sababu dugukolo fɛnsɛnna kira sababu baji bi woyo bi i sababu kɔgɔji woyora kira sababu ne bina Muhamadu tanu fɔ sabula alakira ka di wa
Koni o diyara n ye o diyara mais Koni Koni ka dɔnkili dɔ bɛ yen nɔ Koni ko dɔnkili in ye fɛn ci ye dɔnkili in diyara mɔgɔ ye bɛɛ ye dɔnkili in kanu fanjini fasa Koni bɛ se ka dɔ fɔ an ɲɛna a ko o musique in kan n'Ala sɔnna ma Madani Muhammadul Madani Madani Muhammadul Madani ideki sumaya Fajini dogora aidara de Fajini sumana funeni jaratu worori tarida Fajini Muhammadul Madani Madani Muhammadul Madani ideki sumaya Fajini ulila donala kabita kodi fari dugula kabita alaga dinela se bana tuna fajini ka ubana gele yara onatabe akolebi alaga dinela se fajini Muhammadul Madani ideki sumaya wow ojara ala ka hinɛ fanjini ana ɲɔ tɔ silamɛ su bɛɛ lajɛlen ala ka hinɛw na mais Koni bɛ nin dɔnkili da wagati min na a y'a sɔrɔ Koni yɛrɛ tun bɛ situation jumɛn na bon ni dɔnkili bɛ da wagati min a b'a sɔrɔ an tɛ situation ɲuman na mais ala de ye masa ye n'ale ye min kɛ dɔrɔn f'i ka kun n'i yɛrɛ sinon a bɛ fɛn wɛrɛ yir'i la min ka jugu n'o ye sinon ala b'a dɔn a saya ye degun min da an kan an karamɔgɔ don an balimakɛ don an kɔrɔkɛ don donc an fana ye tasi bila k'a ye sinon a y'a sɔrɔ an degunnen don mais min kɛra o kɛra a tɛ se ka segin kɛbaliya la bilen o ye tiɲɛ ye mana ala ka hinɛ an na amina yɛrɛ ala ka yafa k'a ma amina Koni ko diɲɛlatigɛ ko o ko ni ko i b'a kɛ cogo cogo ni ma don finman gasi la i bɛ don jɛman gasi la Koni denmisɛnnin minnu bɛ Koni bolo est-ce que u bɛ problème lase Koni ma i n'a fɔ ka kɛlɛ kɛ Koni da bɛ se ka don kɛlɛ la cogo min mɔgɔw b'a fɔ Koni ye dɔnkilida la Koni yɛrɛ ye kɛlɛ la bon ala m'o denmisɛnnin di ne ma n bɛ se ka bi de lakalen tɛ sini dɔn an bɛ don min na i ko bi kɔni o mɔgɔ tɛ ne ka mɔgɔw la fɔlɔ tabarikala mais sini an bɛ ala deli fana hali sini ala kana mɔgɔya la parce que mɔgɔ si ka ala de to yen o ye tiɲɛ o tɛ image ɲuman ye o tɛ image ɲuman ye mais conseil jumɛn bɛ Koni bolo k'a fɔ a dɔgɔnin minnu bɛ ka wuli u bɛ se ka kɛ cogoya min na i n'a fɔ aw minnu y'u kɔrɔ ye i n'a fɔ kɔrɔ minnu bɛ aw fana na aw y'a kɛ cogoya min na conseil jumɛn bɛ Koni bolo k'a fɔ olu ɲɛna bon ne bɛ min fɔ dɔgɔninw ye n'u bɛ na an ka baara in ɲɔgɔn ladege a fɔlɔ-fɔlɔ ye min ye o ye muɲu ni sabali n'i kɛra artiste ye dɔrɔn f'i ka muɲu ni sabali o ye tiɲɛ ye i kana kɛ yɛrɛba ye ka kun ni i yɛrɛ ye k'i kanubagaw fana ka kanu diya don u la o ye tiɲɛ donc o ye fɛnba ye art kɔnɔna la donc n'i kɛra art ye i ye baara min fana kɛ i jija i ka kɛ baara in kanubaga ye n'i y'a kanu dɔrɔn i bɛ nɔ bɔ a la i bɛ nafa sɔrɔ a la o ye tiɲɛ donc ne b'o de f'u ɲɛna u bɛ fɛn min kɛ u k'a kan o ye tiɲɛ ye ayiwa Koni dɔgɔnin minnu bɛ ka wuli sisan aw minnu bɛ ka wuli zigirida la sisan Koni ko k'a k'olu sen nɔ su ye ko mɔgɔ si kana taa sira wɛrɛ fɛ min t'olu ka sira ye ko ni ala sɔnna ma ko a bɛ k'olu ye kanubagaw y'o fɔ aw ɲɛna aw y'aw connecté to Mali kunnafoni point net la Zikiri ko a tɛna kɛ aw si negela ye ok Koni an bɛ taa mais Koni ka baara kɔnɔna na fɛn jumɛn de bɛ yen ko min man di Koni yɛrɛ ye bon fɛn min man di ne ye kɔni o ye hasidiya ye hasidiya est-ce que an ka baara in kɔnɔna la hasidiya de ka bon tiɲɛna hasidiya man di n tɛ mɔgɔ hasidiya mɔgɔ kana hasidiya parce que ala ye bɛɛ da ala ma bɛɛ kɛ kelen ye o ye tiɲɛ ye ni ala tun ye bɛɛ kɛ kelen ye si tun tɛ si bonya donc bɛɛ n'i bɛrɛ de don ne ye bɛrɛ min ye ne kun ne mene yɛrɛ ala ye sanayɛlɛ min d'i ma i fana ka kun n'i yɛrɛ an bɛ se ka jɛ kɛ kɔnɔna na sɔrɔ baasi foyi ma bɔ a la kana ne hasidiya ne tɛ hasidiya parce que e hasidiyali tɛna na e ta in ɲɔgɔn di ne ma ne hasidiyali fana tɛna ne ta in ɲɔgɔn di ma
donc bɛɛ ka kun n'i yɛrɛ tabarikala malaka bɛɛ kisi hasidi tɔɔrɔ ma amina yɛrɛ hasidiya ma ɲi nɔ ayiwa Koni projet dɔ bɛ Koni bolo ka u labɛn i n'a fɔ avenir la a bɛna ko wɛrɛw b'i bolo k'olu labɛn i ka denmisɛnninw ye ani i yɛrɛ ye bon projetw bɛ n bolo an bɛ fɛ ka association wagatiw kɛ mais an ma a bolo la an ma sigi sen kelen kan fɔlɔ quoi an n'an ka denmisɛnninw ka ko la donc an bɛ fɛ ka projet sigi olu tɔgɔ la donc hali n'an kɔrɔbayara olu minnu b'an kɔfɛ a bɛ se ka dɛmɛ lase u ma tabarikala ala k'o nɔgɔya ala k'o nɔgɔya ayiwa komi émission min k'i sɛnsɛn ka na ko ni bɛna musique wɛrɛ k'an kun son wɛrɛ k'an kun na an b'an show la ɲɛnama a bangena sida bamu bangena anga nisodiya a bangena sida bamu bangena anga nisodiya la ilaha illallah muhammadu rasulullah ambi ala tanu akira tanu ni sida bamu bangeni ala haidara de funeni jarade fantani aisha de alimatu dagama aisha de bamu bangena ko fami shiri fila be kontana ni sira bamu bangeni ala e bangeni nanani hare e bangeni nanani kaire abebe ni kira na somo bangena angani sodia ode kama fombala koni nana ngwami nangani ajira kitogola ago sira bangena abangena sira bamu bangena angani sodia Wow. Ujara. Okay, Koni. Am se kalo Koni dumi jumɛn de ka di Koni yɛrɛ ye? Dumuni min ka di Koni ye kosɛbɛ. Tiɲɛ na ne ka plan préféré salati. Salati. Ada. Salati shɛma wa jɛgɛma de walima sogoma. O bɛɛ ka jali friti dɔrɔn yira na kan. Kaka. Koni an m'o dɔn dɛ ɲɛna an kun bɛ saladi ɲumanba de dilan k'o bila Koni ye plateau in kan yan nɔ. O bɛ fisa yɛrɛ. Okay, Koni. Kumakan laban jumɛn b'i bolo plateau kan k'a fɔ an kanubagaw an filɛlibagaw ye ani Koni yɛrɛ kanubagaw ye. Donc an bɛ kumakan laban min fɔ ni studio in kɔnɔ yan an b'a fɔ an kanubagaw ma k'u bɛɛ lajɛlen ni ce ala k'u sara amina ala k'i sara n'i y'a dikile mɔgɔ la segin ma ɲuman de kɛ mɔgɔ min y'i kanu a y'i dan diɲɛ fɛn bɛɛ la se min tɛ i kanubaga ye a tɛ se k'o de k'i ye sinon fɛn fɛn b'a bolo a b'o k'i ye ka foli di Mali kunnafoni TV yɛrɛ mɔgɔw ma ala ka aw bolo mɛn aw ka baara in na ya rabi ala ka baara in sanayɛlɛ aw bɛ fɛ a ka se yɔrɔ o yɔrɔ ala k'a tɛmɛ o kan ka sanayɛlɛ ya rabi ala ka kanubagaw caya donc foli belebele an kanubagaw ta ye n'i y'a mɛn dɔnkilidalaba tɛ lamɛnnikɛla ɲuman don n'i y'a mɛn kumakɛlaba tɛ lamɛnnikɛla ɲuman don parce que kuma la dɔnkilidala an bɛɛ ye kelen a bɛɛ lajɛlen ye kelen ok Koni i bɛ misiki wɛrɛ k'a la k'o kɛ ka foli kuncɛ kosɛbɛ ko Seydina Ali cɛba minɛ cɛ ŋɔnɛ duma Ali ɲɔgɔn ye Seydina Ali cɛba minɛ cɛ ne duma Badara ɲɔgɔn ye Lasana baba nka Huseyini baba Fatumata furu cɛ Muhamadu Burange Aliyu ɲɔgɔn tɛ Seydina Ali cɛba minɛ cɛ ne duma Badara ɲɔgɔn ye ne ye nin da Seydina Ali la ne ye nin fɔ Badara saja ye Ali de ye Badiri kɛlɛ kɛ Ali de ye Unɛni kɛlɛ kɛ Ali de ye Uhudu minata janjo jara Seydina Aliyu la janjo jara Badara saja Badara saja la Seydina Ali
ko ne duma ali u ɲɔgɔn ali de badiri tadoke mali teve kuna foli ala ka sɔn sijani kɛnɛya ala ka sɔn labanko ɲumana ala ka sɔn sanna yɛlɛna an ye nin dabadara sajala ali de kafiru kunbaw tigɛ ali de nafigu malo sidina ali ala ali ɲɔgɔn tɛ cɛba minɛ cɛ saja ɲɔgɔn cɛ wallahi jara ayiwa kanubagaw y'o fɔ ɲɛna aw yɛrɛ bɔra k'a ye sisan ko nin ye fasi min bɔ plateau kan yan nɔ aw bɛɛ bɔra k'a ye aw y'a sɔrɔ k'a fɔ ko instrumental la musique t'a kɔrɔ a yɛrɛ voix yɛrɛ de ye nin ye ayiwa kanubagaw an b'o de fɔ ɲɛna n ko Zikiri Waati ka aw negela ye aw ka connectelen to Mali kunnafoni point net la toujours mais sɔni an ka taa an b'a fɔ ko nin ye ko a bɛ sɔrɔ numéro min na a k'o fɔ anw ni aw ye pour que n'aw ye ko nin wele a kana se ka ko nin jɛ cogoya min na ne bɛ sɔrɔ 73 11 46 41 ayiwa kanubagaw a y'a mɛn ko ni ko n'aw ye nin soni dɔrɔn ayiwa aw b'ale KONI FONBA sɔrɔ aw k'an bɛn wagati yɛrɛ